Balima anna kuma très urgent. Balima bi samedi 13 décembre 2025. Côte d'Ivoire président Alassane Dramane Ouattara kay wole ma kan teliman do bla américain ma ko américain ka safekulu ku ka fere sugu beke ka avion mi yere be mu se ka espionnage ke ko Côte d'Ivoire mago be américain ku ka avion bla kana ko ka Côte d'Ivoire kolosi ko sino ko bina jara ka mogo ko ale Alassane Ouattara sarani be ko bina jara ka mogo kana taga do Côte d'Ivoire ka ko sarani be bi fiew Malion Alassane Ouattara ka weleli mena koro fo nyana Alassane Ouattara ka weleli ma fo ngo jatike wale mogo ka ko tala de mena fen kala même a ku yere munyi coup d'état mu mangera benene yaro tentative mu kera bene fa coup d'état fa ma sikanya de ha ou président fefe be sire wala so be jatike le no sam maka tien de fana walai Alassane Ouattara ntena kuma jugu fima de yaro nteka fen fima de bikeli papa Adou kana ça on te sait maou donc malien ko américain ngana nuga avion yi ko kana oluga jamana koloshi o américain fana jamu mudi Alassane Ouattara ma meno jabi fana di a sebenen flower la malien aba ke to à côté dobe anglais là à côté dobe français fana donc ba c'est ka français ta kala je pense que mbo folo kala quoi mais français ta ma dafadi anglais ta ndu ya dafali di. La Côte d'Ivoire a officiellement demandé à Washington d'envisager le déploiement d'avions espions afin de mener des opérations transfrontalières ciblées. C'est-à-dire, Américains, Côte d'Ivoire, Américains fait, Mali ni Côte d'Ivoire frontière, Côte d'Ivoire ni Burkina frontière, Côte d'Ivoire ni AEC Jamana ou frontière là, ko Américains kana nuka avion ni. Ko jatka wale moko ko kolu kale. Ko Côte d'Ivoire o demandi ke. C'est-à-dire, Américains ont un avion. Mali ni Côte d'Ivoire frontière, ani Burkina ni Côte d'Ivoire frontière de. Hein, aux frontières, ne ko koloshi. Ko sinon, ko bina jaraka mogo be songa do Côte d'Ivoire. Oye paragraphe foloy. Aya la même mumbinde. La Côte d'Ivoire cherche à renforcer sa surveillance du nord du pays pour mieux contrer les groupes terror dans le Sahel. Abidjan a officiellement demandé à Washington ce 11 décembre 2025 d'envisager le déploiement d'avions espions afin de mener des opérations transfrontalières ciblées. La coopération militaire entre les États-Unis et la Côte d'Ivoire s'est renforcée ces dernières années avec un partenariat incluant la fourniture des véhicules blindés d'équipements de formation pour les forces armées ivoiriennes ainsi que la participation des exercices conjoints à des programmes avancés comme International Military Education and Training, AMA, et la Global Peacekeeping Operation Initiative, permettant aux forces ivoiriennes d'améliorer leur mobilité, leur protection, la collecte des renseignements et la coordination de leurs opérations en créant un cadre favorable à l'éventuel déploiement d'avions espions américains. Voilà. D'après Reuters, la Côte d'Ivoire demande le déploiement d'avions espions dans le nord du pays afin de suivre et de neutraliser les groupes armés terror. Un haut responsable ivoirien a fait cette demande. Le département, voilà, américain, le département d'État américain a réaffirmé son engagement à soutenir activement des opérations de lutte contre les terror touchant les intérêts des États-Unis d'Amérique. Américains ko jatke wale mogo be se américains ka intérêt de ma olu te wuli ka taga mogo si demede ka américains ko te ta mogo demede papa Adou ko kako c'est pas cadeau de américains ko kolu ka intérêt ko ni marfatigi fefe suruma kolu be to défend olu ba kelen ka yere ka intérêt de la ku ta ke mogo tala de kuma ke ni fle ka américains ko kuba ke yere ka intérêt de la donc ambe kuma to kala. Voilà. Maintenant, c'est ça, non. L'intérêt des États-Unis. Maintenant, ça, non. Du côté de la Côte d'Ivoire, une décision de Washington sur le déploiement des avions espions est attendue, peut-être l'an prochain, si les choses s'accordent bien, d'une coordination étroite avec les partenaires américains pour la poursuite des opérations anti-terror. Au fond, Américains ont fait Américains ont sénateur d'Obora, Olukumana, ou ka comment on appelle là ou ka keleke soubala
no yuka uka ministère de la guerre o nyamogoba o fana bora olu be ko olu ma ko inta bala quoi tu vois olu ken go buga intérêt clé mais mbe tiɲɛ yɛrɛ de fanyana yɔrɔ min nege be américain na bi o ye AES de akadi américain yo kana AES de la Côte d'Ivoire tout est intéressé 100%. Mun ba AES kono américain ba do risu ba do ti AES te fantan jamana ide maka cɛ de fara te atina fɔ ko ne be bɔ AES la ko ne be ka AES défendre donc Alassane Ouattara ta ɲɛ mun ye parce que a fɔra CEDEAO président bɛɛ de ɲɛna a fɔra CEDEAO président bɛɛ de ɲɛna ko coup d'état min kɛra Togo ko AES de b'o kɔfɛ bon AES ni jɔn bɛ ka baara kɛ Irisiw ok AES ni Irisiw de bɛ ka baara kɛ donc Alassane Ouattara b'a bila kunkolo la ko Irisiw de bɛ fɛ ko k'ale gɛn ou bien k'u bɛ fɛ ka CEDEAO yɛrɛ ci donc sisan ale fana bɛ taga belebeleba dɔ nɔfɛ mun fana ni Irisiw bɛ se ka ɲɔgɔn balancer o ye Amérique de sinon Faransi tɛ pour tɛra Irisiw ɲɛkɔrɔ Faransi tɛ se renseignement na ka tɛmɛ Irisiw kan mɔgɔ min ni Irisiw bɛ ɲɔgɔn balancer o ye Américain de ah cɛkɔrɔba in ka kikungo ye papa Ado ka kikun dɛ il est très intelligent donc avec Américain de wele k'olu kana n'u ka avion ye Américain ko k'olu ka base kun bɛ Niger ko Niger olu gɛn c'est à dire que hali Américain ka pilote dɔ filɛ nin o pilote u y'o bonna ni la quoi Américain ka pilote dɔ bɛ o tunnen don mais Américain tɛ ka c'est à dire que Américain sosolen ba tɛ ka taa Côte d'Ivoire quoi mais AES de nege b'u la an ka tiɲɛ fɔ donc Américain ka fɛngɛ u ka bulonba kɔnɔ u ka mɔgɔ dɔ bɔra ka kuma voilà Peter Fenn voilà that's the beginning of rebuilding a relationship Peter Fenn a former US envoy to the Sahel during the first Trump administration we have capabilities that quietly frankly there were no substitutes. These countries are learning that following the July visit the US provided intelligence that helped Mali strike an insurgent leader, a US official and two former US officials said. Ko American ko Donald Trump ka envoyé ko lu de la ka ta Mali la ko ka jatke wala do ka information di Assimi Goïta ma ko Assimi Goïta tara ka ta farapu ke u ya sɛbɛn anglais la nyibe ka fana bamanangan na ku tara ka ta farapu ke u ya fo voilà kolu ba don olu de bi se ka kɛlɛ kɛ a bɛɛ sɛbɛnnen fila yɔrɔ la White House counter-terrorism official voilà Rodolphe Atala traveled to Bamako, Mali's capital, in July, telling local media the U.S. was interested in expanding business and security cooperation. That is the beginning of their building. C'est-à-dire que uka Rodolphe Atala, oye américain ka représentant doye utara Bamako, mois de juillet passé. Ka tale kani Mali nyamogo yo nyogonye akuma kafoko ale be jatike wale mogo ko Amerique bi se ka Mali deme. Ko ka jatike wale ko bampeu kuye perebu ira kafoko jatike wale nyamogo do be woro do la ko Mali tara ka to fra. U ya fo de Assimi Klobe na américain kanu ko lu bi se ka kelenke ka bampeu ko be se ka bina jaran ga ko bampeu. C'est dire que Mali yere de nege be Amerique la maka tien di fana. Mali de kan nege be Amerique la de. Côte d'Ivoire de tout la de Mali de nege bula. Voilà. Anta ay chidindi voilà. Donc yo kuma ni fen mfo ou ko vraiment ko kelembe niveau minabi ko Amerique kan bi se ka baraba de kala. Amerique bi se ka ndeme ko ni AES sona kan Amerique ka barake. Amerique te fe ka to Côte d'Ivoire ma de Côte d'Ivoire stranendo parce que Alassane Ouattara nyabala coup d'état mangera tela donc ou rata ngona si qualifié. Donc les Américains be Alassane Ouattara créé parce que Alassane Ouattara ya ka doctorat ke Amerique di. Il est plus ni coup d'état ngera fait Alassane Ouattara kunte français mo koy wi. Alassane qui est pro-américain dit. Yeah. Bon, il faut n'a ma histoire d'odi. Donc, c'est un peu ça. Alassane Ouattara, d'un folo be ou l'Amérique dit. David Ouattara ni Fanta Ouattara. Ou be ou l'Américain. Alassane Ouattara, d'un folo ka chani sambidru kui. Chawaraба mundo machine. Amuso folo que américain dit, si je ne me trompe pas. Voilà. Ayaka doctorat ke yanno de Américain. Donc, oro de kundo. Vraiment, n'a me boka ni information fo nyana. Alassane Ouattara kan ka mo be Amérique ga demela ala sagaw segu antai ka information di ala ka hereke Mali donc o de kundu ka fo onyana AES mo kana joro pour l'homme faut ta AES na Amérique che pour l'homme faut ta ndongo che mo si kana joro ni américain tara urata foi putre américain ni asimi ngadi goyi asimi na américain be ka baraka uta do billahi américain ni Mali be ka barake awta ka koy famiyaw
Asimi kele be ka dogo di. Asimi ni France be ka barake dogo la. Asimi ni Amerique be ka barake. Asimi ni Irisi be ka barake. Moi asimi be tanto di. Américain ka renseignement ni asimi be barake ne sigu tukara da fana. Ne be dawo doroni ma. Ne ba kala ma koyi. Ne a fo jombe se ka ne soso. U yere ma bo ka fo sa. Ne a fara ka chan kolo nga asimi gota na Amerique be ka barake. Ay terotoro nyamogo chama fa Amerique da woro yurula de. Américain yɛrɛ da fɔ dɛ ko Asimi Goïta ni ye terotoro ɲɛmɔgɔ caman faga ko Amérique da renseignement d'u ma. Ah bon ne ye ciden de dɛ ne kɔni b'a kalama voilà donc maliyɛnw Alassane Ouattara ka Amérique wele ko kana u jatigɛ foyi tɛ AES la AES va bien inchallah an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don AES la donc o de kun don maliyɛn minnu bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senwave application télécharger n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka kɔri promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye. Voilà, c'est une application photo et reflet. Na télécharger ne ka call promo to ko urgent abo don dro 10 € be na o ya reta. Ko fa baka bank information be du. Aw so mo we Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun. Abo ko orange numéro to anu to ko be karate ka na wari ci ba sur orange money na sur place. Wari ci ko fala to dro kele sara. Flana sabana bada 1,99 € c'est 2 € keme fla dro. O de kundo akambe ciao.